Kunnafoni bakuruba o ye kelen ye bi an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Elhaji Amiɲang an ka cɛkɔrɔba ɲuman a ka zanajaw bɛɛ lajɛlen kɛra Kayi Legal Segu ka bɛn juma ma an bɛ dugawu kɛ badabada dali Ala k'o nɔgɔya ani alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen ni an don kan ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ. An bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati solen walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ni kuma filɛ aw dangan na kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana ka tajiko gɛlɛya waatiw a sigiɲɔgɔn jamanaw ka bɔ AES kɔnɔ i n'a fɔ Niger ani Burkina Faso olu ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin a ma tajiko in gɛlɛyaw waatiw la min ni o kɛra sababu ye ka nɔgɔyaba don a ko la a kɛra tare ni nimisi wasa caman ye maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen bolo an ka ɲininikɛlaw jiginna faaba kɔnɔ ka taa hakilina caman dɔn a ko la Korotum Jabate Sama Tarawele. Tajiko gɛlɛya min kɛra an ka jamana kɔnɔ o ma dogo maa si de la o de kama an terilaka minnu bɛ ni jamana fila in na n'o ye Burkina Faso ani Niger o jamana fila ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ni citerni caman dili ye walasa tajiko gɛlɛya a bɛ se ka ta ka bɔ maliyɛndenw kan cogoya min na o de kadara kɔnɔna na an wulila ka se ni maa minnu ma u y'a yira k'a fɔ ko ni jamana fila in n'o ye pays de l'AES ye k'u ye dɛmɛ min kɛ Mali n'a kun ka kan ka d'a kan an bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen de ye. Mali, Burkina Faso, Niger u ka jɛɲɔgɔnya o de sinsin ani u ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de sinsin u y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc u ye fɛn de yira mun bɛ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ yira k'a fɔ k'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ o de yira a y'a yira fana k'a fɔ k'u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye bi k'u yɛrɛ ta n'an b'a fɔ o ma ko souveraineté wele kan na an bɛ foli de kɛ jamanadenw na fɔlɔ parce que n'i ko k'i b'i yɛrɛ ta degun caman b'a kɔnɔna la donc jamanadenw y'a degun bɛɛ b'a dɔn fɔ ko degun bɛ jamanadenw kan an ka Malidenw fɔlɔ ka se AES jamanaw ma mais u bɛɛ la u y'a faamu k'a fɔ k'u bɛ to u ka ɲɛmɔgɔw kɔfɛ halisa bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma o de bɛ baara nɔgɔya bɛɛ bolo. Ne ni kun ma kɛ o de kun bɛ bali an na parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko AES yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn o ye esprit de quoi i n'a fɔ hakilina min don hakilina kelen pe de don an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ don da kelen fɛ an bɛ bɔ da kelen fɛ ni gɛlɛya b'i kan a bɛ ne kan ni nɔgɔya b'i fɛ a bɛ ne fɛ donc moi je pense que ni ne ni kun ma kɛ an kun bɛ siga AES ko in na ne ni kun ma kɛ an kun bɛ an yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ AES ko in na an kun sigilen mina ye k'a bɛ kɛ ala y'a kɛ a kɛra an b'a fɔ alhamdulilayi sabula n'i ye Mali ni Burkina ni Niger ta k'a lajɛ an de ko bɔn ko gɛlɛya kun b'an kan sabula an kun bɛ dɔ ka mara cogoya dɔ kɔnɔ min an tɛ min faamu minnu y'an hakiliw cɛ ɲɔgɔn ye minnu y'an bali ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni bi an yɛrɛ kelen don k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko an ye jɛkulu kelen sigi an yɛrɛ n'an k'a ma ko AES n'o ye l'Alliance des États du Sahel moi je pense que ni gɛlɛya bɛ Mali ka kɛrɛbɛran ko sira fɛ parce que mun nana n'a ye lakanabaliya an dun y'a fɔ ko AES yɛrɛ sigili fɔlɔ o de ye ka lakanabaliya kale ka bɔ an ka jamana ninnu kɔnɔ n'o ye jamana saba ye moi je pense que ni jamana fila y'a ye k'a fɔ ko Malidenw bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi kɛrɛbɛran ko sira fɛ i jɔ an seko ye nin de k'a kɛ n'u y'a kɛ moi je pense que an b'a fɔ ko alhamdulilayi o ye tare de sabula nin b'a an to ja faranya k'an to da AES ko la ka tila ka an bila tuguni an ka kunnafoni ɲɛnamaw an minnu ye kunnafoni dilaw ye k'a ɲini k'a di nin ko in kan k'a jira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko AES ko in ka ɲɔgɔn tɛ yen. O kɔfɛ maa dɔ fana y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso ale ni Niger ka nin dɛmɛ in tajiko binna kun kan ko ma bali ale la ka da kun caman kan. Wa nin dɛmɛ n bɛ an ka jamana tɔ fila ninnu fo nin dɛmɛ a ma bali na nin dɛmɛ a kɛra balimaya kɔnɔ parce que depuis AES sigira an y'a fɔ n ko ne binni kɛra jamana kelen kan o kɔrɔ ye binni kɛra jamana tɔw bɛɛ de kan parce que carburant ko in binni de tun kɛra Mali kan donc binni kɛra an kan dɔrɔn jamana tɔ filaw nana u y'u ka balimaya jɔyɔrɔ de fa donc u ka foli bi yan mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko AES ni CEDEAO tɛ kelen ye parce que ni CEDEAO kun don an kun ma ye u kun bɛ t'u réunir
u tun bɛ communiqué bɔ u tun b'a kɛ kumabaw ye mais AES la bɛɛ y'a ye kuma ma kɛ action de kɛra kɛwale de kɛra ne b'a fɔ jamanadenw ye u yɛrɛ ye tiɲɛ ye sisan k'a dɔn k'a fɔ fɛn fɛn bɛ k'an sɔrɔ sisan gansan tɛ mɔgɔ dɔw de b'a kɔfɛ jamana wɛrɛw de b'a kɔfɛ multinational de b'a kɔfɛ donc an k'an janto an yɛrɛ la parce que ne fɛn b'i bolo ne mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen n'u ɲɛ b'o la n'u ɲɛbɔlen do fɛ u b'a essayer k'a minɛ la cogoya bɛɛ la donc n'a an ɲinana an yɛrɛ kɔ dɔrɔn u bɛ an minɛ k'an don jɔnya kɔnɔ donc an ka ko bɛ kɛ pour que an k'an ka golomasiri tabagaw dɛmɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ an kana fara mɔgɔ si de kan wa mɔgɔ si ka kibaruya kana kɛ an ka an kɔ don an ka jamana ma donc jamanadenw m'a f'u ye fana sɔni AES jamana ɲɛmɔgɔw bɛna yan parce que collège de chef d'état bɛna kɛ yan a bɛna kɛ Bamakɔ de zen donc bɛɛ ka bɔ ka ninnu kunbɛn kosɛbɛ. Zana dɔ b'a fɔ ko gɛlɛya kuman de la maa b'i teri sɛbɛsɛbɛ yɛrɛ dɔn. Burkina Faso ani Niger u y'a yira an na k'a fɔ k'u y'an dɔ ye ka da u ka nin waleya ɲuman in kan. O de kama jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan ka wuli k'i jɔ k'an kungelena kɛ kelen ye ni k'an bolo di ɲɔgɔn ma. A ka ja gɛlɛya min bɛ yen o bɛ se ka ta ka bɔ an kan cogoya min na maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama Ala k'an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen basigi ka cɛfɔ ani kan bɛ nati AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Amina yarabi Ala ka o duwawu minɛ Kurutumu Jabate kunnafoni nasara wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko ka bɛn ni juma décembre kalo tile 5 ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman ni o ye Elhaji Ame Ɲangi ye a ka janazaw bɛɛ lajɛlen kɛra Kayi Legal Segu résidence Ɲangi la nka ka o baaraw bɛɛ lajɛlen ye ɲɛbila kɛnɛba dɔ sigira a ye juma sɔgɔmada yan fan fɛ min ni o ɲɛmaya tun bɛ diinɛw ani batokow minisiri bolo ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Sherifula Jabaran so tɔgɔ la Alhamidu Badini Usman Kan Ibrahim Kulubali Fuseni Keita an ka jɛ an ka sɔrɔlenw sera ni o ni a bɛɛ bɛ saya nɛnɛ Ala min y'an da an bɛ laban ka segin o Ala kelen de mɔ dabama ka wele sera ka bɛn ni dimanche novembre kalo tile 30 ye a yɛrɛ ka jɔnzanuma mɔ min y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛɛ a batoli mɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaji Bahame Ɲanga Mali silamɛtɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara Dieng Zɛbɛ kundo a fa ɲuman mɛnɛ kundo bani kɛra Senegal faaba la Dakar ka bɛn ni juma in ye décembre kalo tile 5 an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaji Bahame Ɲanga a ka janaja kɛnɛw sigira senga a ka denbaya la Kayi Legal Segu kina janaja kɔnɔ bonyamasegi ni tasibila kɛra ka ɲɛsin jamana maaba in mɔ ka sabu kɛ jɔnjɔ min bɛ wele ko chevalier de l'ordre national ni a bɛ fasoden ɲumanya jɔyɔrɔba tali ko fɔ Elhaji Bahame Ɲangi kɛra o ye o de y'a to jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana ɲɛmaw u ye bonyamasegin kɛ a ye ka sabu kɛ maa min kun don faso kanu jɔ kun don mumuni fɛnɛ kun don fonesiriya da kun ye a ta ye bɛn ni basigi maa fɛnɛ kun don jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye président de la transition générale d'Armée Assimi Goïta a y'an bila ka na kunu lamisa ko an kana an fa Bahame Ɲangi ka sutura kɛnɛ kan bi juma yɛrɛ ye su dolon ye an kumana jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira ko ale fa le banna k'a fɔ Mali fa le banna bi san 96 an ye premier ministre fana ka foli kɛ ani gouvernement bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ ka yira k'a fɔ Bahame Ɲangi a ma sa a tununa anw na ka d'a kan a den min b'a kɔfɛ jamana min b'a kɔfɛ jamanaden min b'a kɔfɛ a ye lamɔko ɲuman min di an ma o bɛ an bɔ walasa an ka se ka jamana ka hɛrɛ ta an kunkolo la ka se n'a ye a seyɔrɔ ɲuman na fasoden ɲumanya buru fiyɛra an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaji Bahame Ɲangi kunna jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min bonya kun bɛ Kayi marabolo ɲɛmaa bolo gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare ye Ala mɔgɔ tun don a tun bɛ hinɛ
sabula a ye mɔgɔ caman de dɛmɛ a caman kɛra dugu na ka daminɛ du nasɔngɔ la fo ka taa se dujɔ ma ka se forazi caman ma a ye dɛmɛ caman kɛ wa Kayi fo ko foyi ma wuli yan n'a ka dɛmɛ ma don min na sira ma kuma o kuma a bɛ dɛmɛ di wa n'a bɔra kalama hali ni ma s'a ma a bɛ dɛmɛ di ni Kayi ko wɛrɛ don o kuma a ka hinɛ tɛ se ka fɔ ka s'a dan na wa a ka maliko de tun ka bon bɛɛ fana ye a ka jamana ko ni a ma kulonkɛ la a da n'a wuli a ko Mali a ko Kayi kuma o kuma n'a ye n wele telefɔni na hali ni voyagelen don a ye tile 3 kɛ n'a ma wele a bɛ n wele bɛ ɲininka ayiwa et la région et le Mali Asimina jɛɲɔgɔnw bɛ di a dalakan bɛɛ filɛ su fara tile kan a bɛ voyage la a bɛ diɲɛ fan o fan n'a ye wele a bɛ ɲininkali kɛ la o kuma k'a fɔ Bahame ka maliko tun ka bon kosɛbɛ wa a y'a kɛ Mali ye fana. An ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaji Bahame Ɲanga a ka denbaya ye bonyamasegin ni wale ɲuman dɔn foli kɛ Mali jamana ɲɛmaaw la Mali jamana den bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni faso ka wale ɲuman dɔ ye u ka cɛkɔrɔba ye. Silamɛya a ka di silamɛya ka di silamɛya ka di Bahame ye silamɛ ɲuman ye a ye silamɛw kɔnɔ silamɛw y'a kanu a tɛnɛnnen fana u y'a dɔn a ye u y'a yira a la vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ fo Sirifula yɛrɛ ka karamɔgɔ fo kosɛbɛ an tun bɛ Dakar jani cɛkɔrɔba ka fatu a nana cɛkɔrɔba fo mun fana ka di Ala ye mun ye kasa duman ye a ye cɛkɔrɔba fana ni parfum an b'a ɲini Ala fɛ o karamɔgɔ ka o parfum o ka kɛ kasa duman ye Alaji fɛ fo bada janaja kelen karamɔgɔ tun bɛ hôpital la depuis su ma taa morgue la karamɔgɔ nana kiɲa d'a kan janaba koli bɛ kɛ don min na a kɛra karamɔgɔ sen ka karamɔgɔ ɲana a denkɛ fɔlɔ fana ka na o bɛ sigilen ne kɛrɛfɛ yan an b'a fɔ dɔrɔn alhamdulilayi u jɛra mun na nata tɛ dɔwɛrɛ tɛ Ala kama kira kama diina ko le don dɔw fila u y'o de yira mɔgɔw la c'est une leçon de la vie. Jamana tɔgɔla kɛnɛ in kunjɛlen jamana sɔrɔla ka an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaji Bahame Ɲanga fure di denbaya mɔ janaja bɛ sigi sen kan juma seli mana jigi ni ka se ni a ye a dayɔrɔ laban la an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ badada dali ye Ala k'o nɔgɔya an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye Elhaji Bahame Ɲanga. hali bi an ka to Kayi mara kɔnɔ fɛn min ye an ka cɛkɔrɔba ye Elhaji Bahame Ɲanga a ka janajaw kɛnɛ kan tasibilakan caman kɛra ka ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kayi mara maire o ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ an ka ciladenw ka kuma galama na an ka jango seereya. Kali diyara n ye n b'a lamɛnbaga bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo seereya minnu b'an bolo k'a fɔ cɛkɔrɔba k'a tɛ ban mais an bɛ dama min fɔ an bɔra ko kalama ka cɛkɔrɔba to yan a ye fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ don yan nɔ a ye se sɔrɔ a ma yɛlɛma Bamakɔ an y'a ye jagokɛla caman comme commerçant don kelen ka yiriwa u ka affaire yɛlɛma Bamakɔ mais cɛkɔrɔba ma yɛlɛma denw fana y'o sira kelen ta a ye fɛn dɔ kɛ o bonyana hakili ma Zubairu o ye maa ye min bɛ Cheikh Ahmed Tidiane Fes o kaburu kɔrɔsi a y'o ta ka bɔ Maroc ka na n'a ye Mali la a ma da o ma dɛ a nana n'a ye fo Kayi yan k'a ka dugawu kɛ jamana ye a don se b'a ye ale bɛ taa Maroc mais ka o hɛrɛ ta ka na ani jamana k'a tila je crois que ka k'i ka jamana fɛ a tɛ tɛmɛ o kan a ye an dɛmɛ kan kɛra yan nɔ ko Sud-Afrique nana jatigiya hukumu kɔnɔ a kelen misi 7 a y'a di yɔrɔnin kelen pour que ka dunanw bisimila a ye min kɛ dɔrɔn a tɛ fɔ ka ban an bɛ se ka min seereya cɛkɔrɔba ka ɲi Ala jɔn de don awa maa tilennen don n'a ye fɛn fɔ
a bɛ tiɲɛ de fɔ voilà i sigilen fana ɲɛna de a b'a fɔ a tɛ maa fɔ i kɔ a ye Kayi kanu fo ka s'a dan na u y'a fɔ cogo min Mali n'i nana tuma o tuma a b'a fɔ ka k'i faso fɛ ka kɛ diinɛ fɛ ani ka balimaya kalan a ka kuma bɛɛ o donc an mɔn'o la an bɛ Ala barikada a kɛra anw ɲɛna donc a ye taabolo d'an ma an fana bɛ Ala deli an ka dun bɛ o taabolo kan an bɛ dugawu de k'a ye a n'a ka denbaya Ala ka yen bɛɛ a ma ɲɛ a ye laɲini fɛn fɛn kɛ n'o ye hɛrɛ ye ka ɲɛsin Mali la Ala k'a bɛɛ di Mali ma Ala k'a yɛrɛ sarako ɲuman hali bi an ka cɛkɔrɔba ɲuman ka janazaw kɛnɛ kan an karamɔgɔ ni o ye Seyide Sherif Ahmed Tijani Aidara a donna Kayi mara kɔnɔ min ni a sɛnsɛra ka bɔ Kayi mara pankuru jigi kɛnɛ kan ni ka a kunda ka taa Ɲangila denbaya kan ka taa an fa n'an karamɔgɔ Seyide Sherif Usman Madani Aidara ale nɔna bila k'a ka folikan lase Ɲangila bɛɛ lajɛlen ma a ye dakurun 2 min sɔrɔ ka kɛ an ka ɲininikɛlaw ka kuma galama na an ka jango shira inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bɛ Ala fo ka Ala barikada kisi nɛɛma kɛ kira ni a soden sanu kan ni kira ka jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ fo ka se diɲɛ wuli ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen o la an b'a fɔ an bɛɛ ye Ala ta ye an bɛɛ bɛ segin Ala yɔrɔ bi an bɛ Kayi hukumu min kɔnɔ ni o de ye an ka cɛkɔrɔba ye ni o ye Ba Hame Ɲang an bɛ ale ka janaja kɛnɛ kan bi Seyide Sherif Usman Madani Aidara ale de ye an bila ka na a nɔnabila nin kɛnɛ in kan Ala sɔnna u ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ kanu sira kan ka ɲɔgɔn minɛ o kanu in fana an b'a fɔ o kɛra Ala kama kanu sira kan an bɛ o de tɔgɔ la o ɲɔgɔn kanu ni diɲɛso sigi in kɔnɔ karamɔgɔ ka laseliw mɛnlen cɛkɔrɔba in a ye Seyide Usman Madani Aidara kanu k'a kɛ a den ye a y'o yira sira bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ fana ye o kanu kelen o ɲɛsin an ma o de la an b'a fɔ kanu in bolo ma fo ka taa kɛ karamɔgɔ yɛrɛ bolo kɔnɔ su ye sabu a bɛ fatu yɔrɔ min ni o de ye Senegal jamana kan a fatura ka Seyide Usman Madani Aidara yɛrɛ to yen o ye kanu de ye alhamdulillah karamɔgɔ ye a fɔ malgré ale a fatura bolo ye o dama fɛnɛ tɛ hali mɔgɔ minnu participera Ba Hame Ɲangi koli la karamɔgɔ bɛ o mɔgɔw la mais a ko o bɛɛ kama an ka ye yan a karamɔgɔ ka famille ka ye a ka kalandenw ka ye yan kanu min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Ala kama ye o la an ka ye yan ale tɔgɔ la ka se ka na o fana kanu yira sabu a ma da Ba Hame dama ma a ka denbaya bɛɛ ye an kanu a den bɛɛ lajɛlen a ka du bɛɛ lajɛlen o ye karamɔgɔ ni a ka denbaya kanu o la an bɛ yan an ye kuma minnu yɛrɛ mɛn a ka jɔdaw la a ye baara minnu kɛ faso ye ani fasodenw ye a ka hɛrɛw la an ye caman mɛn mais o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ caman kalama o la nin de ye wasa don ye mɔgɔ ka ɲumanw bi de ye a tɔnɔbɔ don ye don min i ni ka Ala bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn ya o la an bɛ yan o seereya kan min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ ani silamɛsiw la Ala ka yafa k'u ye Ala k'o dayɔrɔw nɛɛma o fara mɔgɔtojɔnw kan ni Ala kira hɔrɔma ye saya b'an yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhamadu ale an ma kunda Burkina Faso jamana kan fɛn min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye hakilina dɔw ta ani sariya sen dɔw ka ɲɛsin kojugukɛlaw ma sariya sen ni hakilina minnu ni a bɛ don furancɛla fanga ma ɲɛmaaw ka sariya labatotaw kɔnɔ Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli kɛ o kunnafoni in kan ni hakilina min dara minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ ka bɛn ni desanburu kalo tile 4 alamusa ye Burkina Faso jamana kɔnɔ hakilina ba don n'o ye n'i ye kojugu kɛ sariya ɲɛkɔrɔ i faali ka daga ko in ko bɔra Burkina ma ɲangi sariyaw la kabini san 2018 nka n'i ye ko kɛ sariya ka daga ka fɔ i ka fa n'u kama ko peine de mort falindo kɛ kabini san 1988 a ma labaara nka bisa Burkina ma ɲɛmakɔrɔw ye a kanu ka don bala faso janfa kɔda ni u ko ma ko haute trahison ani minnu bɛ silama diinɛ berefene bere u yɛrɛ ka maaw lajaba ani minnu b'u den ka don jamana kɔnɔ wali jamana dɔ tɔgɔ la ka Burkina jamana suruku bɛlɛ ka gundow dɔn ka bɔ n'u ye n'u ko ma ko acte d'espionnage nin bɛɛ bɛ se ka taa faali ye Burkina sa don nataw la Burkinakaw ka kiiriko minisiri Edaso Rodri ka bayala
a y'a jira k'a fɔ yɛlɛmakuraba don Burukina sariyaw la ka sabu kɛ jamanadenw de y'a kanu k'a fɔ nin sariya ninnu ka segin ka don Burukina ɲangini sariyaw la. Kiriko minisiri ye a jira k'a fɔ sariya in kun bɔlen a mɔ a kɛra sababu ye ka maa caman ɲɛ don Burukina jamana la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu kɛn bɛ ka silama diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan ka maaw faa. A ko ni kun ye a maaw minɛ kuma o kuma u tigɛ mɛ a ka k'a fɔ diɲɛ seleke naani bɛnka ɲangini sariya n'o ye convention internationale ye o kɛn bɛ ka jira k'a fɔ kojugu kɛlen ma na bonya cogo cogo diɲɛ ti kɛ ni a ye sariya ka maa faa. Ko kojugukɛla ninnu caman kun bi u sinsin o bɛnkan in kan k'a fɔ u tɛ se ka fa wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ a sariya tɛ Burukina kɔnɔ. A donko min ye nin ye ɲangini sariyaw la sa nin y'o kuma de bannen ye. N'i ye kojugu kɛ ka se faali hakɛ la i ka fa peine de mort o tɛmɛnen kɔfɛ minnu fana ta ye faso nafolo dunni ye ɲangini sariya fana kolo gwɛlɛyara ka ɲɛsin olu ma. Minnu bɛ faso nafolo ŋanamu yuruku yuruku nasiraw fɛ olu ka kaso bɛ se ka se sa fo si kaso n'i ka nafolo dunne sera miliyari 5 wali kelen a tɛmɛna o ka sefa la i bɛ se k'i si kaso kɛ Burukina jamana kɔnɔ. Nin sariya kura ninnu se bɛ kɛ ni u ye wasabulo la ni wasabulo denw ye a don bala bɛɛ jamana ɲɛmaa o bɛ sira d'a ma n'o ye ka promulguer. Sariya ninnu fana da fɛ Burukinama ɲɛmaa kuraw ye gɛrɛndɛ fana ɲɛsin cogoya min n'a bɛ lutu tile wale ko fɔ cɛ ni cɛ muso ni muso o min ɲɔɲɛ bɛ bi diɲɛ kɔnɔ. Septembre kalo la sariya se dɔ sera wasabulo la Burukina jamana kɔnɔ min y'a jira k'a fɔ o kɛwale tigilamaw ni kaso ka kan a bɛ daminɛ san 5 la. Sariya ninnu maa caman kɛn bɛ ka ye i n'a fɔ Burukina jamana bɛ ka segin a danbe de mɔ ka sabu kɛ nin kɛwale ninnu ɲɔɲɛ bɛ nazarala setigi jamanaw nɔ u ka taabolow n'an ka taabolow tɛ kelen ye u ka maayaw sigicogow n'an ka maayaw sigicogow tɛ kelen ye. O kuma k'a fɔ k'an b'olu ka maaya kɛcogo ta ka na n'o ye an ka maaya kɛcogo rɔ an laban bɛ kɛ kɔnɔ tɛ wara tɛ ye. O de y'a to Burukina jamana ɲɛmaa kapitɛni Ibrahim Traoré a y'a lajɛ k'i tɛgɛ fosi ka bɔ o nazarala setigi jamana ninnu bolo ni k'i tɛgɛ ɲɛsin jamanaw mɔ jamanaw minnu maaya kɛcogo ni farafinna maaya kɛcogo bɛ se taa ni ɲɔgɔn ye ni o dɔ ye Irisila jamana wali kelen Iran jamana ye. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Ameriki jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bɛ gɛrɛndɛ don visa ko la ka ɲɛsin Nigeriya ka denw ma ka sabu kɛ hali bi u ye min fɔ n'o ye chrétien diinɛ tigilama minnu bɛ Nigeriya bonɛ banfula bɛ ka don u kunna maaw fɛ minnu kɛn bɛ ka silamaya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka jarawulilaw ka sɔrɔ Nigeriya jamana ɲɛmaw ma kala don ɲin na ka bɛn n'o ye k'a bɛ senna. Ko in bɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni hadamadenya hakɛ a burujali ko kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ bɛ nazarala setigi jamanaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump. Ameriki jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ gɛrɛndɛ donko min ye nin ye taama sɛbɛ visa la ka ɲɛsin Nigeriya ka denw ma k'a kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin maaw ma minnu sen bɛ wale jugu in na ka ɲɛsin chrétienw ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalo sale Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kun ye bagabagali ɲɛsin Nigeriya jamana ɲɛmaw ma k'a fɔ n'u m'u cogo dɔn a don dɔ don ni mugu ni kisɛ ye u nɔfɛ Nigeriya jamana kɔnɔ ka sabu kɛ a bi chrétien diinɛ tigilamaw lakana cogo ɲini olu minnu bɛ ka bɔnɛ u ni na kuma bɛɛ maramafɛntigi dɔw fɛ Nigeriya minnu kɛn bɛ ka silamaya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan. Kɔrɔfɔ in mɛnnen Nigeriya faamaw fɛ u ye kuma ngalontigiya. Donald Trump ka kalo sale kuma a ye yɛlɛma don a la a n'an bɛ a ka kɛlɛ kɛ ni ɲangini nasiraw de ye ka ɲɛsin Nigeriya jamana ma. Sira dɔw fɛnɛ fɛ ani Nigeriya jamana ɲɛmaw bɛ ka lajɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma surasiya na sira fɛ u bɛ se ka Nigeriya jamana dɛmɛ ka lakana cogo min ka sanga ni Nigeriya jamana ɲɛma Bola Tinubu ka laɲini ye. Nigeriya jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ bibi in na u yɛrɛ bɛ sigi ka fɔ la ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye min bɛ se ka to jɛ bi kɔrɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ ka jɛ ka lakana bonya Nigeriya jamana kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Nigeriya jamana kilan bɛ 2 ye. A worodugu yanfa o fanba ye chrétien diinɛ tigilamaw ye olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ yen mɔ a gaɲaka yanfa o ye silamaw ye. Nka kuma bɛɛ maramafɛntigiw de bɛ wuli ka jɔ la ni ka maaw senkɔrɔla ɲagasa ka niw tiɲɛ a fan fila bɛɛ la a gaɲaka yanfa ni a worodugu yanfa. Nka maa minnu sɔn min ka jan olu caman y'a jira k'a fɔ ko in tɛ diinɛ ko ye ka sabu kɛ silamaw bi sɔrɔ fa min fɛ ni o ye gaɲaka yanfa ye kuma bɛɛ maramafɛntigiw bi don
batokɛsow la misiriw ni egiliziw u tɛ diinɛ bɔ diinɛ la ni wusu kɔnɔ mina kɛ u kɛnɛma mina ye k'a caman ye sow de ye ko kumana ko diinɛ ko kuma kana fɔrɔ. Kɛlɛ nata bɛɛ Kongo Kinshasa jamana kɔrɔ yan b'a fɛ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn na alamusa desamuru kalo tile 4 Ameriki duguba la Washington Donald Trump jamana ɲɛma fɛ Kongo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ni Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame cɛ ko in bonya n'a karama kunbɛ jamana ɲɛma bolo Ameriki Donald Trump a yɛrɛ nisɔndiyara maa filaw yelila a fɛ ka tɛgɛnɔbila kɛ mankan banni na u ni ɲɔgɔn cɛ nga munya min kun bɛ jamana ɲɛma Donald Trump la ni kun ye jamana ɲɛma filaw lajɛ a kɛrɛda fɛ Paul Kagame ni Félix Tshisekedi ito munya kelen ye olu la. Donald Trump a ye mankanba tɛgɛnɔbila in labɛn yɔrɔ min na a fɛ a kɛmɛ k'a yɛrɛ tɔgɔ da o la ko Institut Donald Trump pour la paix n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛmɛ k'i ni da diɲɛ seleke 4 jɔnjɔnba kan jɔnjɔn min bɛ wele ko prix Nobel de la paix a yɛrɛ kun hakilila ko ɲinanda bi d'a ma a ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye nka o labanna ka di Venezuela fanga sinamatɔ ɲɛma muso dɔ ma Donald Trump jigi bɛ san wɛrɛ ta kan o de y'a to a y'a tɔgɔ da nin yɔrɔ kɔrɔ in kan n'o tɛ yɔrɔ in kun bɛ yen ka kɔrɔ Ameriki a kun bɛ wele ko Institut américain pour la paix nka ale n'an b'a tɔgɔ da la ko Institut Donald Trump pour la paix. Donald Trump a ka kumaw la jamana ɲɛma filaw cɛ a ko bi ye donba ye kabako don do wa bɛnkan golo gwɛlɛn de tɛgɛnɔbilalen filɛ nin ye a ko don nataw la jamana ɲɛma filaw Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma Félix Tshisekedi Kongo Kinshasa jamana ɲɛma u n'u ka kuma fanbaw kɛ ka ɲɔgɔn dɛgɛ minɛ ka nisɔndiya ni ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn zumbu wa ko bɛnkan in labaaratɔ ko nafolo bana sɔrɔ arɔ sɔrɔ sira yiriwali nasira fɛ. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ ɲininikɛlaba dɔ bɛ yen ko Regana Meviri ale ko nin bɛnkan in min tɛgɛnɔbilalen filɛ jamana ɲɛma filaw cɛ ni Donald Trump ka bonya ye k'a ka dɔn k'a fɔ u se ma yirɔ Donald Trump y'a diyagoya cogo u ka cogo bɛɛ lajɛlen la a ka tɛgɛnɔbila ko wa ko bɛnkan in yɛrɛ Donald Trump a ka sira tɛrɔ a mago bɛ fɛn min nɔ a kɔnɔ kumaw minnu bɛ tali kɛ nafolo sɔrɔ kan o bɛ maa lasɔ min fana bɛnkan taabolo la ka sabu kɛ maa si ma jamana ɲɛma filaw kɛtɔ ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u nisɔndiyalen jamana ɲɛma filaw ka ɲɔgɔn filɛ cogo sa bɛ sira faaba bɛ sira Félix Tshisekedi ni Paul Kagame ka filɛli kɛ cogo tun bɛ tali kɛ o de rɔ Paul Kagame ye kuma ta k'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka bɛnkan a tɛgɛnɔbilalen hakilina ɲɛna nka kabini kelen a b'a suda bɛɛ la k'a fɔ gwɛlɛyabaw n'a ye a waleli la Félix Tshisekedi yɛrɛ fana ye kuma ta k'a jira k'a fɔ a bɛ Donald Trump fo ka wale ɲuman dɔn nka nin bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔbilalen filɛ nin ye ko fɛnw b'a kɔnɔ minnu labaarali bɛ gwɛlɛya bɛnkan kɔnɔ kuma kɛmɛ k'a jira k'a fɔ mugu mankan ka da Rwanda ni Kongo cɛ Kongo ni Mamurulenjɛkulu M23 cɛ Mamurulenjɛkulu M23 ka maramafɛn ka minɛ a la minnu y'u sigiyɔrɔ bila jamana kɔrɔ yan fɛ u ka segin u sigiyɔrɔ la sɔrɔ sira nasira yiriwali bɛnkan kɛmɛ k'a jira k'a fɔ kɛnyɛrɛ cakɛda dinanw minnu ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw bɔli mɔ Ameriki jamana taw olu na ye Kongo Kinshasa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw bɔyɔrɔ fa fɛ k'u dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw bɔ nin bɛnkan in tɛgɛnɔbilali bɛ senna tuma min mugu ni kisɛ mankan kunbɛ jamana kɔrɔ yan fɛ Mamurulenjɛkulu M23 ni Kongo Kinshasa surasiw cɛ. Ameriki jamana ɲɛmaw kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ nasaраlatɔma Union Européenne jamanaw nɔfɛ min bɛ se ka to resila halala nafolo min bɛ u ka fa fɛ u ka warisow la ni mankan daminɛna resila ni Ukraine jɛ k'u to yen n'u b'a fɛ ka o kumaniya resila mɔ k'o bali o ka kɛ Ameriki jamana ɲɛma ka wuli ka jɔ a dabɔkun de ye mankan banni min n'a kɛmɛ k'o daminɛ resila ni Ukraine jɛ o ka se ka sira sɔrɔ bawo Vladimir Putin resila jamana ɲɛma a tɛna jɛ n'a ye resila jamana a halala nafolo ka kumaniya a mɔ bibi na nasaраlatɔma Union Européenne jamanaw minnu kɛmɛ k'u banamini nafolo ni kumaniyali cɛ resila jamana mɔ Belgique bɛrɔ Hongrie bɛrɔ Slovaquie bɛrɔ Belgique ta fa nasaраlatɔma Union Européenne jamana dɔw ɲugun bɛ a la n'o y'a sɔrɔ a tɛ ka bɔ nafolo kumaniyalen ninnu numɔ bawo nafolo ninnu bɛ wariso la a dun dɔn bɛ k'a fɔ nasaраlatɔma Union Européenne jabalaba o ye Belgique duguba Bruxelles de ye
o nafolo minnu bɛ nazaralatɔma union européenne ka bolo ka irisila jamana tɔgɔ la Belgique jamana bɛ ka bɔ u numo de wa ɲininkali to min bɛ ye nazaralatɔma union européenne bolo fara commission européenne n'a ɲɛmaya bɛ musolaka bolo o de bɛ k'i sɔn ko fɔ nafolo in ka kumaniya irisila jamana mɔden nazaralatɔma union européenne ka labaara Ukraine jamana nɔ bibi na nazaralatɔma union européenne ko irisila jamana halala nafolo in n'a bɛ olu ka fa fɛ a labaarali kan ka kɛ olu de ka kɛta ye maa wɛrɛ se man ka yirɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump kɛrɛbɛ tɛ Bloomberg kunnafoni di sira y'a yira k'a fɔ Allemagne ka minisiri ɲɛmaa n'o ye chancelier Friedrich Merz ko y'a yira k'a fɔ jɛn tɛ se ka kɛ n'a ye cogo si la Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump k'a fɔ k'a bi wasa don irisila jamana halala nafolo la min bɛ olu ka bolo kan Belgique minisiri ɲɛmaa Bart de Wever oni nazaralatɔma union européenne bolo fara commission européenne ɲɛmaamuso Ursula von der Leyen kan ka ɲɔgɔn ye juma don in na a wula tile yanfan fɛ tilela du dɔ da la min bɛ kɛ u dama cɛ maa wɛrɛ t'i ye a kɛnɛ ka kunnafonidila t'i ye ko nka ko laɲini ye de cogo min bɛ se ka Belgique jamana minisiri ɲɛmaa Bart de Wever digi k'a don u dɔngɔda fɛ a ka juru magaya jango irisila jamana halala nafolo bɛ se ka labaara u fɛ don nataw la lajɛ dɔ kan ka kɛ nazaralatɔma union européenne fɛ décembre kalo tile 18 na tile 19 nata da bɛna don irisila jamana halala nafolo la nazaralatɔma union européenne jamana ɲɛmaaw fɛ a nafolo euro wari miliyari 200 ani miliyari 10 a miliyari 100 ani miliyari 80 ani miliyari 5 o bɛ euro clair la o ye wariso ye nazara la nka nazaralatɔma union européenne bolo fara commission européenne tɛ nazaralatɔma union européenne yɛrɛ tɛ maa si ma sɔrɔ nin fan fila la min y'a jira k'a fɔ a euro wari miliyari 25 tɔ min bɛ to o bɛ nin fanko in fɛ o maa ma sɔrɔ miliyari 100 ni miliyari 80 ni miliyari 5 kɔni sɔrɔ yɔrɔ dɔnna nka miliyari 25 tɔ o sɔrɔ yɔrɔ ma dɔn Belgique yɛrɛ jamana kɔnɔ sa irisila lasigiden min bɛ yen n'o ye Denis Gonchar ye ale y'a yira kunnafonidi sira dɔ fɛ k'a fɔ ne maa o maa magara irisila jamana halala nafolo la nazaralatɔma union européenne jamanaw kɔnɔ i ye suɲani de kɛ wa tajuru sara bere tɛna nɔgɔya ka ɲɛsin i mɔ ka bɔ irisila jamana yɔrɔ nazaralatɔma union européenne jamana ɲɛmaaw bɛ ka lajɛ ka Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky bolo tɔnɔ min a kana jɛn ni tɛgɛnɔbila ye bɛnkan sɛbɛn la Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump bolo ani irisila cɛ fɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka danganiya d'a ma a ka lakana kɔrɔ Ukraine jamana ni tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la danganiya jumɛn bɛ yen min b'a jira k'a fɔ kɛlɛ wɛrɛ tɛ ɲɛsin a mɔ bilen irisila jamana fɛ ni ka dɔ fɔri ka bɔ a la hali bi kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Amérique jamana kunnafonidi sira Wall Street Journal de la a kɛn bɛ k'i sinsin nazaralatɔma union européenne kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ kan a ko nɛgɛjurukupe de b'an baara décembre kalo tile gale nazaralatɔma union européenne ma ɲɛmaaw ni Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky cɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna o nɛgɛjurukupe sira banbabaw la Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron kunbɛrɔ ani Allemagne ka minisiri ɲɛmaa Friedrich Merz ka taa se nazaralatɔma union européenne bolo fara commission européenne ɲɛmaamuso Ursula von der Leyen mɔ u y'a jira k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen la Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky a ka diyagoya Donald Trump ka danganiya ka sɔrɔ lakanako ta fa fɛ Ukraine jamana bolo nin kangari daka in ka bɔ nazaralatɔma union européenne jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ka ɲɛsin Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky mɔ maa minnu sɔn min ka diya olu ko u b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ɲɛjugu ɲɛɲuman ka bɛnkan tɛgɛnɔbilali de lanɔgɔ Ukraine jamana ni irisila cɛ min sababu bɔra Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump la sananga bi bamanankan kunnafoni kuncɛ ni ye ŋaniya yira ani duwawu don sɛbɛn ye ka ɲɛsin Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ma hakaja ɲangila denbaya min ni o bɔra Mali jamana silamɛw ka ɲɛmayaso yɔrɔ Haut Conseil islamique du Mali ko a bɛ duwawu don ani ŋaniya yira kɛ ka ɲɛsin an fa an'an ka cɛkɔrɔba ɲuman badabada dali ala ka se k'o nɔgɔya ni o ye Elhaji Amin Ɲang ye k'a ka dusuma kasayaw yira ka sanga ni a ka nin fatuli ye o fatuli min ni o kɛra ka bɛn kari novembre kalo tile 30 de ma ko fɛn min ye badabada dali ye ala k'o nɔgɔya cɛkɔrɔba ye ala ka fanga ani hakilina ɲuman ni tasibilaw o ŋaniya ɲumanw caman denbaya ta fanga ala k'o di a kɔ ma batakin tɛgɛnɔbila la Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma fɛ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Ousmane Madane Aidara ka bɛn décembre kalo tile 5 ma
o de fana bɛ dan sigi bi bamanan kunnafoni sɔrɔ na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn waati t'a la n'ala ma an ka jɔnya jɔ an na